jabi katli yerela Mogo dala kane jabi kadi yerela Dapale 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 Mogo fadi follow ikuma kane Aye dala kane ta kakuma kane fo kadala kane aye Jay dala kane ta kakuma kane fo kadala kane aye Uzoi dala kane ta kakuma kane fo kadala kane aye Aye dala kane ta kakuma kane Fako? Naam. Eko kadinesa. Demsen ni mai. Fako, comment on se sent demsen c'est nagateli. Sinon dalu de venir vous le m'a fait kadima. Ni okila folo. Oui, dans le jume. Peut-être la marque monsieur. Ni le dia 70 sont mon nafa. Ala ta fa. Yi chenfo. Nana. Ne Fako. Ni moko be fendo de la. Ma fe kan de mengoso. O te doere. Jina bugo tini mi minele no bulu ya. Ne ba fe ka de manega tanai. Nyali. Abala ka gele ka ta. Adu me ka gele a chukudi. Fako. Bilisiga kuma kume faka sisa Fako la. Nga mɔgɔ ɲuman tɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu ye. Kile. Ni dɔgɔmuso ɲalen. K'a ta lawale fɔ bi. Kɛlɛmasaw. Dengele ta subagaw. Ŋanaw ni ŋanatigiw. N'an bɛ taa dugu bɔ la, n'an bɛ taa dugu ci la. An bɛɛ m'o tun minnu dafalen yanni. Dondaba filɛ. Nin ye bɔdaba ye. Nin wale na don tale la. Kabi diɲɛ dara. Jinɛ ma tugu hadamaden kɔ ka don ni kalekan in dafɛ. Bi y'a fɔlɔ. Aw de ko ne k'aw dɛmɛ k'aw dɔgɔmuso minɛ. Ko n'o kɛra k'a bɛ sa in di ne ma. An bɛna an kali hadamadenya ni jinɛya cɛ. N'anw donna dingɛ dɔ bɛ cɛmancɛ in na. N'aw bɛ ne janfa. Aw ka tigɛ na hɔrɔnya la k'a fɔ k'aw tɛna se ka bɔ nin da in fɛ. Nka n'aw tɛ ne janfa. Aw ni ne an saba bɛɛ lajɛlen na bɔ ka n'an jɔya i b'a fɔ ko foyi ma kɛ. Aw sɔnn'o ma wa? Awɔ an sɔnn'o ma. N y'a fɔ aw ɲɛna cogo di? An bɛɛ m'o ma baara lankolon dilan. Kɔmɔtigiw sengolaw minnu tun bɛ se ka kojugu kɛ ko ɲuman ye ka ɲuman kɛ juguman ye. An b'an ka laadalafɛnw mara yan. A ye na yan de ye kalikan yɔrɔ ye. Dingɛni tɛ bɛrɛ bɔ nka n'i ba kunna n'i kɔnɔna ma ɲi n'i ŋaniya ma ɲi i jalen na to a kunna i b'a fɔ ko dɔ de y'i minɛ.
Nana. Naam. Filebaga wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la. Min t'a cɛ. An dɔgɔmuso ni kelen minɛlen don. An ka kabila jinɛ kuntigiw fɛ. Nana, an bɛ fɛ k'i barika da an kan. O dun sera ka kɛ cogo di? Ka d'a kan ni bɛnkan dɔw tiɲɛni ye an jinɛw ni ɲɔgɔn cɛ. A ka gɛlɛn ne ka se ka ko kɛ di ko in na. Nana. Buna adamadenw bɛ se ko caman na. Surtout a dɔnnibaga. Ni ko in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. Maa min bɛ se ka ko kɛ nin na, o ye Fako. Yala aw ni Fako ma ɲɔgɔn ye wa? Fako b'a kan. A banna. N'a ma ɲɛ Fako b'a ko kan ka ban. A y'aw hakili latigɛ. A b'a dɔn a bɛ n'a ko kɛ cogo min na. Ne bɛ na fɔ. A jalen no. N'a jalen no. Fako. Ne to yi ka taa. Ne t'a fɛ I ka dɔ sɔrɔ ne ka nin kɔlɔlɔ in na. I kana ɲinɛ. Ne bɔli ni e ye yan, o bɛ kɛ sababu de ye ka ne ka laɲiniba dɔ sabati, n'o ye Sako ye. N'i y'a faamu, e tɛ ka nin ko in kɛ ne kɔsɔ wa? Ayi, ne bɛ ka kɛ n ka sa de nɔfɛ. Fako, ni cɛbakɔrɔ tora ka ko dɔ kɛ muso kama, a b'a ka laɲiniw sɔrɔ. Majɛ, muso ko o ye cɛbakɔrɔ ka ko laban de ye. Cɛbakɔrɔ o cɛbakɔrɔ y'a ta ka bila ɲɛfɛ, a tɛ k'o tigi bolo ko ye ne mako sa tɛ. N ye ne faamu, nka e ka ne kɔnɔ, ne b'a dɔn ne kan ka min kɛ sisan. Fako I kɔlɔsi. So Fako ye denmisɛn kolo gbɛlɛ. A tolo ka gɛlɛn.
Kumana fɛ ka kuma fɛ hakilima la a tɛ k'a fɔ mais n bɛna bɔ ni sira min ye n yɛrɛ de b'a dɔn to bisimila ne compte ni ma ne compte ni ma few kebere dan sabali to ha fata nkani yere de nkani yere le ma gonga nkani yere le ma Fako ni ye mɔgɔ jɔntɔ ye janfa na a sirilen mɔmusokɔrɔnin de ɲɛna ne bilisi ne bɛ se ko caman na Ngana nam kilera ba fe ki barka danka ikandeme andom sok me romna ya boy janna yerore fakok me sam no fe saifle anti fui fe no watina ambalom sote mukati ka balma ya bo sanu no kumse ka ambalom sote mana ma fe ikandeme fika don kuna ti se ka o deme ni foi dengile ni kele ngono ne ko fa ko yɛrɛ bi mi fako be akaba siko beke wala saka hande ni fa ko kunkolo bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ f'i k'a dɔn ko kɛlɛ n'a fɔ ne yɛrɛba kun de bɛ yen yani sai minɛ ne tɛ se ka sayi minɛ e bolo fako de tɛgɛ kan ka na ni sayi ye ni ne ye sayi minɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ an ye fako janfa e ka taa ni sayi ye yani fam tɛ baasi ye mina aya a ka kɛ ten Koko a dun yɛrɛ cogo de bɛ nin ko e t'a dɔn kan ka mɔgɔ lakunu waati min na de nin su in na i bɛ mun de ɲini n bolo la Sidiki fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sini i ka taa bɔ i terikɛ la n'o tɛ a cɛ man ɲi dɛ n y'a faamu walima n'i tɛ se ka taa sini yɛrɛ su in na i ka fɛɛrɛ kɛ i ka taa bɔ a la ne ma da ne fa tɛ e la ko fa wa Sidiki teriya ye teriya de teriya ma nɔgɔ dɛ di dan ka taa bɔ a ye su in na dɛ n b'i kɛ yen de
n'o cɛkisɛya k'a b'i bolo i yɛrɛ tɛ taa nɔfɛ. A ye danaya da e de kan ko n'a ka magoɲɛci min bɛ dugu kɔnɔ e ka se k'a dɛmɛ o la nka ne y'a lakɔlɔsi tile 2 in na e ti ka taa bɔ a la fiyewu i dun b'a dɔn k'o man ɲi. Tiɲɛ yɛrɛ la dɛ i b'a la ka ne yɛrɛ de tɔɲɔ i bɛ la ka n tɔɲɔ yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. K'i tɔɲɔ fɛnɛ a ka ɲi ne bɛ na. Sidiki haa cɛ Dungo e bɛ ka mun kelen pewu yɛrɛ de ɲini ne bolo dɛ. Sidiki dɛ ne tɛ ka foyi de ɲini e bolo ne b'a fɛ de sini i k'i labɛn ka taa kungo kɔnɔ. Sunkalo maninfinya yɛrɛ la an ka nin ko in na ye ji ɲɛw dɔ de la ni maa min ye nin ko sugu k'e la yalima a bɛ bɛn e ma wa. Sidiki ne ma na o bɛɛ la koyi ne b'a fɛ de i ka taa kungo kɔnɔ sini sabula i terikɛ de don teriya dun ma nɔgɔ n'a fɔra cɛ y'a jigi da e kan ka taa da kungokolo in kɔnɔ e tɛ foyi la yan musoko kɔ. Musoko e kelen ko ne ye ɲɔgɔnna de ya e cɛkɔrɔbatɔ bɛ cɔcɔcɔ de la i mɔden filaw nɔfɛ dugu kɔnɔ. Sidiki an sera foyi wa. Wa n'i nana ne ɲininka nin ɲɔgɔn manamana la su fɛ nin kɔfɛ i bɛna bɔ a kalama wa nin ye ne ka an ka datugu. Hakɛ di kana yan. Ne tun bɛ ne ka pressé dɛ. Mɔgɔ tɛ i welebaga fa nɛni sabari kana lako bɛ yen an ka ɲɔgɔn ye. Sabari kana diɲɛlatigɛ kow don dɛ sababu bɛ ɲɔgɔn bolo. I sigi hɔn. Ne ko ne ɲa miiri ye kow kan k'u lajɛ ayi komi i fana bɛ ka ko dɔ ɲɛɲini dɛ. Ne terikɛ dɔ de bɛ yan a mɛnna kungo kɔnɔ yan kosɛbɛ maa min don a gana ka gɛlɛn kosɛbɛ a hinɛ dun bɛ ne na o de kama n b'a la k'a ɲini kosɛbɛ donc o bɛ kungo da in na yan a bɛ yaala la kungo in kɔnɔ yan o fɛnɛ mɔgɔ kan ka o nɔbɔ minɛ ka sababu kɛ bɛɛ n'i teri mɔgɔ dɔw bɛ yen ma bɔlen don dɔ fɛ mais mɔgɔ dɔw bɛ yen olu to ma bɔra hali ni mɔgɔ kuntan don dɔ tɛ se ka a di ɲɔgɔn bila o fana ye ɲumanya dɔ ye sababu caman b'an bolo yan n'o tɛ nin fana y'an ka sababu dɔ ye ni e yɛrɛ ye nin sababu in ta ka lajɛ ta nin fura in nin mako ka bon dɛ an tɛ mɔgɔ wele gansan dɛ nin ye ɲɛnamaba ye nin makoɲa bɛ ye o nin kasa ka di nin ye kɛra an ka fɛn wusulaw ye san baaralaw ni fɛnw e k'a lajɛ kɛ n'i y'a ye nin wele fana sababu dɔ le dili ma bi bɛɛ tɛ mɔgɔ di mais mɔgɔ ye cogo ma mɔgɔ o mɔgɔ dɛmɛna sababu de kɔnɔ ni fana ye nin sun butan k'a lajɛ a kasa ka di dɛ nin ye fɛn dimanba ye dɛ nin ka fisa dɛ a ka fisa dɛ hop ca mago bɛrɛ ɲa denmisɛnnin wulu sen ka di wula la a tɛ wula ɲɛgɛn lɔn mɔgɔkɔrɔba de bɛ fɛn fin jɛnini lɔn sisan an bɛna don n ka dɔnniyaw de kɔnɔ sisan ka n ka kow kɛ